Karamɔgɔ dɔ b'a tun kɔnɔ baya nɔfɛ giri baya tigi ko don n'o tɛ an bɛɛ bi tɛmɛ a dulonne la sugu la kana siga bala cogo bɛ di bi Amadou Konare o baya kelen fɛn caman kɛra ɲɛna da de t'a bolo ka kuma Amadou Konare men bolo bɔgɔ ka don ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le combat ni ye sɛbɛnfura in boli ko siɲɛ 3,216 ye sɛbɛnni kɛ b'a to a de ko Burama Keita ko a k'i k'a dɔn sariyatigiw kumana min ye kiiritigɛla kuntigi a kumana i k'a dɔn wulikajɔ ani jateminɛ koro min kun dalen bɛ ka Robert Vital Diop sɛgɛrɛ Bobo Cissé Mahamadou Kone Arasa Bash Nagama ani Dugajaabi u bila la Amadou Konare sɛbɛnnikɛlaw ko kiiritigɛlaw i k'a dɔn u ye ɲɔgɔn ye kiiritigɛla kuntigi i k'a dɔn a ye jateminɛ kɛ ka sɛnsɛnli kɛ nka kɛlɛ in ni wulikajɔ jubaju ye soronin donbaw ye olu de kɔni y'a ɲini sa min kɔni ye ko in ye a ɲɛ yɛrɛ ka fɔ sa a ɲɛ ka dɔn sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a ta k'a lajɛ sariyatigiw fɛ kɔrɔfɔ ka ca nka sariyatigiw ka kuma i k'a dɔn a caman banaminen bɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ procédure levée de mandat de dépôt yarɔ ni arrêt fana tɛ kelen walima mise en prison yɔrɔ fana tɛ kelen sɛbɛnnikɛla kɔni a y'i sɛbɛn kɔrɔsɔ kiiritigɛlaw y'a fɔ cogo min a y'a bɔrɔtɔ ten a ko min ye kiiritigɛla kuntigi ye maître Abdrahamani Touré o de ye kɔrɔfɔ in fɔ u ye sɛbɛnfuraw ta k'u lajɛ ka yɛgɛyɛgɛ ni nka ayiwa kungun ani ɲɛɲɛ bɔ ɲɔgɔn na a ɲɛ bɛ se ka dɔn cogo min faamuyali bɛ sɔrɔ cogo min na ni ka se k'a bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a ta k'a lajɛ minɛni min dara ka ɲɛsin Robert Vital Diop Ras Bash Nangama ni Dugajaabi ani tɔw min ye premier ministre kɔrɔ ye dɔgɔtɔrɔ Bobo Cissé a k'i k'a dɔn a dogo banna ayiwa min ye wulikajɔ ni hakilinaw ye u y'a bɛɛ lajɛlen sɛnsɛn k'a kungo bɔ ɲɔgɔn na n'a ma ɲɛ k'a fɔ sɛbɛnfura minnu dalen d'u kan n'o de y'u minɛ k'u ye kiiritigɛla kuntigi min ye Abdrahamani Touré u k'u ka bila u ka t'u ka so sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn maître Kasum Tapo i k'a dɔn sɔrɔnin dɔ b'an gana don a ye ministériya yɛrɛ kɛ jamana in kɔnɔ ka kɔrɔ ani avocat tɔ minnu bɛ yen n'u bara ka Bobo Cissé kɔkɔrɔma don u y'a jira k'a fɔ min kɔni ye nin ko in ye a kan ka laban nin jogo in de la ka sababu kɛ min ye min ni min fɔra jalaki min taara k'u sɛgɛrɛ olu kɔni fɛ o tɛ ko kalama ye maa tɛ kalaturu kan maa minnu b'a la marifa t'u bolo sɔrɔdasi t'u bolo armée t'u bolo maa talen t'u bolo k'a fɔ minnu b'a fɛ ka hi kɛ jamana i k'a dɔn a fanga bolo kan fanga bolo yɛrɛ min sigilen don bɛɛ lajɛlen ka jɛ ye sabula démocratie jɔnni bɛ se ka fa bi jɔnni na k'a fɔ i bɛ wulikajɔ kɛ k'a fɔ i bɛ dankari o la e t'i sɔrɔdasi ye marifatigi t'i ye sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye kiiritigɛlaw ka kuma ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ o de kɔni fɔra o tuma Bobo Cissé n'a jɛɲɔgɔnw u ka bila ka taa so sɛbɛnnikɛla ko a bɔ kɔrɔfɔ in kɔni sandarabana min ye kɔrɔfɔ caman ye o kun fɔra ko in na a bɛ ka kɔ bi ye min ye avocat wɛrɛ ye Agibou Tall o yɛrɛ ye i k'a dɔn premier ministre kɔrɔ Bobo Cissé balima surun don o y'a jira k'a fɔ maa min b'a la k'a fɔ i b'a fɛ ka fanga ɲini walima fanga ɲini ko b'i kɔnɔ e bɛ se ka wulikajɔ boloda cogo min camancɛ fanga min kan ka votew labɛn ni ka votew ayiwa kɛ vote jɛlen ye e kan ka olu de dɛmɛ baara la wa yalima i bɛna fɔ k'i bɛ taa ŋɔni turu olu sen na sɛbɛnnikɛla ko nin ye ko ye minnu ŋɔni de faamu nka korokaraw bɛ ɲɔgɔn gɛrɛ dɔn siga t'o la min ye camancɛ fanga gouvernement ye o bi wulikajɔ ni cɛsiri min na bi i k'a dɔn min kɔni bɛ se k'a to jamana bɛ jiidi maa o maa b'a la k'i ye politiki maa jolen ye walima i b'i kodɔn i kan k'olu dɛmɛ u ka baara de la e man kan k'a fɔ i bɛna a bɔ kala don olu taama sen na n'a sɔrɔla nin kɔrɔfɔ bɛɛ lajɛlen tiɲɛ sɛbɛnnikɛla kɔni y'a jira min ye Burama Keita ye i k'a dɔn bɛnkan kɔni sabatira min ye nin maa kofolenw ye u bɛɛ lajɛlen ka bila u ka t'u ka baara la u ka t'u ka so a ko n'i y'a ta k'a lajɛ kabini décembre tile 21 san 2020 gɛlɛya in kun bɛ senna fa bɛɛ lajɛlen na sabula jɛrɛjɛkulu min n'ale bi bɛlɛnni kɛ n'ale ka baara de ka kɔ ka kow kunbɛn o de ye DGCE o de kɔni kun y'a jira k'a fɔ kunnafoni dɔ kɔni u y'o sɔrɔ k'a fɔ min ye Vital Robert Diop premier directeur général Mahamadou Kone trésorier payeur général Souleymane Kansaye receveur général du district de Bamako Sékou Traoré secrétaire général a tun bɛ baara kɛ présidence de la République la Agibou Tall directeur général adjoint agence de gestion de fonds AGEFO do i kalanna ne bɛ de kɔ e ma min fɔ don min m'o de bila AGEFO ani premier ministre kɔrɔ dɔgɔtɔrɔ Bobo Cissé Nangama ani Dugajaabi Arasa Bash i k'a dɔn DGC de kun y'a jira k'a fɔ u sɔminen don o bi ɲɔgɔn ye ni kurutu dɔw la i k'a dɔn ko nin de ko ɲuman ye sabula a bɛ n'a fɔ fanga bɔsi de ko b'u kɔnɔ sɛbɛnnikɛlaw ko kiiritigɛlaw kɔni ye sɛbɛnfuraw ta k'a yɛgɛyɛgɛ k'a sɛnsɛn k'a kungun ni ɲɛɲɛ bɔ ɲɔgɔn na u bɛnna min kan ninnu ka bila min ni min fɔlen don ani min
ni min jateminɛna o tɛ kalasise ka turu ko ka k'a fɔ kun b'a fɛ min fɔra k'u b'o kɛ k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la k'u bɛn'o kɛ o tuma n'a ma ɲɔ kɔ o ni bilali de ka kan an bɛ don min na ko bi min kɔni ye nin maa kofɔlon ye sɛbɛnnikɛla ko sariyatigiw ye juru yoba ka b'u kan na nin kun ye sɛbɛn ye Burama Keita ka sɛbɛn don an ye min bɔ le combat kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ daba tun kɔnɔ ani bolokoli ma bɔ min ye npogotigi ka npogo ka segin a ma kunnafoni sɛbɛn Nouvelle Horizon Mahamani Touré ale kumana Mahamani ko a bɛɛ n'a ta min ye Ala ma hinɛna Sumayila Sise ko a fatura nka hali bi n'a ka bi a cɔ ala ko tosira tɔ ka guwan a ko jɔnni hakili t'a la min ye i k'a dɔn wasaden galafili olu waati kɔnɔ juguw ye juru bila i k'a dɔn Sumayila Sise ale k'a la wulikajɔw kini ni wakasili kɛra hali n'a ma ɲa k'a fɔ jamanaden bɛɛ lajɛlen y'i jɔ i cɛ jɔyɔrɔ la nka maa dɔw bɛ yen ka kɛ ni jɔyɔrɔ min bɛ olu bolo jamana ka danaya ni sengola min b'u la olu jɛgɛjɛgɛ k'a sɛnsɛn k'a kungun ni ɲɛɲɛ bɔ ɲɔgɔn na u bɛɛ na min ka pewu ninnu ka bila min ni min fɔlen don ani min ni min jateminɛna o tɛ kalasise ka turu ko ka k'a fɔ kun b'a fɛ min fɔra k'u b'o kɛ k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la k'u bɛn'o kɛ o tuma n'a ma ɲɔ kɔ o ni bilali de ka kan an bɛ don min na ko bi min kɔni ye nin maa kofɔlon ye sɛbɛnnikɛla ko sariyatigiw ye juru yoba ka b'u kan na nin kun ye sɛbɛn ye Burama Keita ka sɛbɛn don an ye min bɔ le combat kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ daba tun kɔnɔ ani bolokoli ma bɔ min ye npogotigi ka npogo ka segin a ma kunnafoni sɛbɛn Nouvelle Horizon Mahamani Touré ale kumana Mahamani ko a bɛɛ n'a ta min ye Ala ma hinɛna Sumayila Sise ko a fatura nka hali bi n'a ka bi a cɔ ala ko tosira tɔ ka guwan a ko jɔnni hakili t'a la min ye i k'a dɔn wasaden galafili olu waati kɔnɔ juguw ye juru bila i k'a dɔn Sumayila Sise ale k'a la wulikajɔw kini ni wakasili kɛra hali n'a ma ɲa k'a fɔ jamanaden bɛɛ lajɛlen y'i jɔ i cɛ jɔyɔrɔ la nka maa dɔw bɛ yen ka kɛ ni jɔyɔrɔ min bɛ olu bolo jamana ka danaya ni sengola min b'u la olu jɔyɔrɔ sɛbɛkɔrɔ bonyana Sumayila Sise a ka k'a daminɛ Sumayila ka denbaya a ka politiki jɛkulu hali maa minnu bɛ yen n'olu ye Sumayila kanubaa ye a tun bɛ wari di min ma a tɛ wari di mun ma mun y'a kanu k'a fɔ Sumayila yɛrɛ ye cɛba ye jamana in kɔnɔ bɛɛ lajɛlen y'i seko kɛ Sumayila a bɛ se ka labila cogoya min na sɛbɛnnikɛla ko bilali kɔfɛ hali ni ma ɲa daba masa ka wele sera a ma maa dɔw bɛ yen olu de jɔyɔrɔ de sɛbɛkɔrɔ bonyana kosɛbɛ olu de ye siɲɛna kɛ olu ye kɔlɔbɔ kɛ Sumayila a ka bilali baaraw bɛ se ka sabati cogo min na a ko i n'a fɔ Maliki Jawo awɔ n'o tɛ n'a kun nana ne ma an kun na jonjo dɔ de yɛrɛ ma ko la o i jɔyɔrɔ bonyana Sumayila ko la o o m'o ye anw tɛ nin de kɔrɔtɔ ko ye koyi a bɛ bɛn sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye jamana faama n'o ye bandaw ye i k'a dɔn a ye décret-ba dɔ bɔ décret mun na a ko maa mun filɛ n'olu cogoya bɛ na maana olu kɔni ye maa ye an kɔni ye k'a dɔn jonjoba di olu ma ni ka médaille d'u ma jamana yɛrɛ cogoya la ka kɛ n'u ye wulikajɔ min kɛ Sumayila bilali ko la a ko maa fɔlɔ o ye colonel Maliki Jawo min ye k'a dɔn wasabulon ɲɛmaakura a ko colonel Sadio Kamara ministre min ɲɛsinnen don lakanako ni kɛlɛkɛcɛkɔrɔw lafasali ma colonel Modibo Kɔnɛ min ye lakanako ministre n'o ye protection civile n'a ɲɔgɔnnaw ka taa se k'a dɔn colonel major Ismaël Wage min ye ministre min ɲɛsinnen don malidenw galali ma ɲɔgɔn na la réconciliation u y'a tama o fana karan na ka taa se k'a dɔn awa cɛba min bɛ n'o ye Sɔnbe Tera o ye kiri dɔ malangana ye k'a dɔn ministre so min ɲɛsinnen don kiriko ma karamɔgɔ daba tunkara o maa ɲɛmaa don ka fara o kan fana i k'a dɔn maaba wɛrɛw fana bɛ yen k'a dɔn minnu bɛ yen n'u ye décret wɛrɛ bɔ olu fana taara ni ka danaya kura da olu kan ka jonjo di olu ma o maa dɔ ye i k'a dɔn k'a fɔ awa Sama Sisɔgɔ ale ye magistra ye wa procureur don fana jamana in kɔnɔna la i k'a dɔn awa Ibrahima Tunkara o fana ye magistra ye i k'a dɔn directeur national de l'administration pénitentiaire o maa ɲɛmaa don a ko i k'a dɔn maa wɛrɛ bɛ yen n'o ye capitaine Dɛmandaw ale ye k'a dɔn chef de cabinet ye awa Asimi Goita ale kɔni ka jabala kɛrɛfɛ ka taa se Idrissa Ariso Mayiga o fana ye magistra ye a ko ninnu damanda maa minnu bɛ yen dɔ fana bɛ yen min ye colonel major Kasimu Goita o ye fonctionnaire ba ye jamana kɔnɔ colonel Maliki Yɔrɔ Diko o fana ye fonctionnaire ye Kuluba ninnu n'a damanda bɛɛ lajɛlen cogoya maana ni ka i k'a dɔn dɔw ta ka kɛ commandeur national ka dɔw ta ni k'olu kɛ i k'a dɔn officier de l'ordre national k'a jala ta ni k'a di u ma jamana ɲɛmaa yɛrɛ ka danganiya kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko ninnu ye maa ye lakana nasaratigɛ la su ni dugu tila fɛ olu de
betumi wulika jɔw boloda bamanjiw bɛ se ka fiɲɛ bɔ cogo min na waasa ka se k'u sira taama ɛlɛ ni Sumayila ko ma kɛ danga min na ale ɲɛ ka se ka dɔn a k'o de senfɛ maa wɛrɛw yɛrɛ bɛ yen minnu ye jamana kɔrɔyanfan maa ye i n'a fɔ i k'a dɔn awa Sheikh Abi Bibi u b'a fɔ min ma ko Amada Agi Bibi a yɛrɛ k'a fɔ sɛbɛnnikɛla ka fɔ la musaka dɔw donna ale yɛrɛ bolo a bɛ se ka taa bamanjiw kuma ɲɔgɔnya ni k'u da sumusumu cogo min na a ko olu bɛɛ lajɛlen cogoya manana a ko kɔnɔna la ninnu kɔni ye maa ye jamana ye sɛbɛn di minnu ma ni nka i k'a dɔn jɔnjɔ di u ma nka sɛbɛnnikɛla ko maaw kana ɲinɛ maa dɔw bɛ yen i k'a dɔn olu tɛ finitigi ye jalatigiw tɛ nka olu yɛrɛ kɔni ye hadamaden civil gansanw ye minnu kɔni ye Sumayila kanu olu y'u se n'u damayira bɛɛ lajɛrɛlen kɛ i n'a fɔ Daba Tunkara Allah awa ta ima dugo maa la o yawo ni u y'o fɔ u m'o fɔ Sumayila kɔni minɛna doni e de ye nin fɔ wa sɛbɛnnikɛla de y'a sɛbɛn sɛbɛnnikɛla de y'a fɔ ayiwa base e ka kuma a ma dugo maa la o Daba Tunkara ti yɛlɛ n'a ti jigin k'a tɛ Sumayila ko fɔ n'u ma sɛbɛnniya ni bandaw ma ndogore ma a hakili jigin Alpha Umaru Konare ne kɛ chevalier o ni bi cɛ o bi san 20 bɔ sa o ne ko n'i bɔra chevalier la o n'i bi dogore jumɛn bi d'i ma de i bɛ commandeur de ye ala jalde no kakasa koyi i ma se o ye k'i selen so Allah a ko fiɲɛ ye min ye o de bɛ da disi la ka wari di u kɛ n ta kɛ wari ka di yan awɔ ne tɛ wari di yan k'i wele walima ni ne jiginna komi kuluba bɛ Kati sira la n ka ci fɔ dɛ u ka enveloppe di an ka n'o di ma enveloppe o ye wari ɲɛnamaya wari min bɛ bila enveloppe kɔnɔ malɛti mankanni dɔ di wari commandeur wari o bɛ k'u enveloppe kɔnɔ o ye wari ye u ka malɛti mankanni dɔ labɛn nin kun ye sɛbɛn an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ɲɛda kura Amadu Konare n bɛ n bolo bugɔ ka don a don tu n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u ka Malien indépendant Amadu Konare i k'a dɔn sɛbɛnnikɛba a tɔgɔ de ko Musa Sayon Kamara Musa ko a ko an bɛ donni minɛ i ko bi min ye alimami a kumana Imam Mahamud Diko sɛbɛnnikɛla i k'a dɔn a y'a jira k'a fɔ Mali online kunnafoni in kɔni olu de y'a ta k'a sɛndɛlama k'a fɔ bɛɛ ye ni k'a jɛya ale alimami ale ye garibu de ye i k'a dɔn ale ye kalankɛla ye ale ye wajulukɛla ye ɲɛdɔw ko mana ɲɔgɔn sɔrɔ waati min o baaraw bi kɛ nka a bi kuma kelen fɔ k'a sɛbɛkɔrɔjɛya ɲɛmaa ye bɛɛ lajɛlen k'a faamu masakɛ ɲini bɛɛ lajɛlen b'a ŋunuŋunu na o t'a kɔnɔ président ɲini o t'ale kɔnɔ k'a kɛ Mali président ye o t'a kɔnɔ a b'o fɔ k'o jɛya bɛɛ lajɛlen ye i k'a dɔn a wa diɲɛ waati bɛɛ ko bɛɛ lajɛlen n'a kɛ waati don a ko nka a bi kangari kelen da min ye jamana in ye kolo kelen don ni malidenw ma don ɲɔgɔn kan ka bɔ ɲɔgɔn kan a ko i k'a dɔn a bi gɛlɛya cɛmancɛ fanga yɛrɛ bɛ nimakara min na malidenw ka ɲɔgɔn faamu baliya don malidenw ka kɛ ɲɔgɔn fɛ i k'a dɔn o gɛlɛya don ni bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan civil politique ma ka taa se k'i ɲini ka sɔrɔdasi a ko i k'a dɔn jamana in min bi ɲini i k'a dɔn bi sɔrɔ nka ale kɔni b'a ta fɔ k'a bɔ a la k'a fɔ de ale b'a fɛ ka kɛ président ye a nege b'a la walima a bɛna ɲini ale kɔni gɛlɛnlen don k'a fɔ o tɛ wa don kelen da kelen a ma deli k'o ɲɛɲini a ma deli k'o kuma yɛrɛ fɔ a ko kuma k'a fɔ bɛɛ lajɛlen k'a jɛya maa min b'a fɛ k'ale kɛlɛ walima ka kota k'ale sɛgɛrɛ k'a fɔ ko président nege b'ale la i lafiya maa min b'a fɛ k'ale juguya k'a fɔ ale b'a fɛ ka kɛ président de ye i lafiya i k'a dɔn a y'o sɛbɛkɔrɔ fɔ k'o sɛbɛkɔrɔjɛya hɔrɔnda la a ko nka a bɛ kangari kelen min da n'an ma kuma ɲɔgɔn ye ka don ɲɔgɔn kan ka bɔ ɲɔgɔn kan a bɛ gɛlɛya jahadima minnu filɛ nin ye ko dɔ de b'u la f'o de ka ɲini ka ɲɛdɔn a ko sabula min ye Iyada Gali Amadu Kufa i k'a dɔn jinɛw tɛ wɔkulɔ tɛ u kuma ɲɔgɔnya ni ka sigi ka kuma o bɛ se ka kɛ sababu ye k'a dɔn gɛlɛya caman bɛ u ka duga a ko camancɛ fanga a bara k'i den k'i danga a bara k'i muso kɔrɔ taama o bɛɛ lajɛlen tiɲɛ nka a dɛmɛni n'a wulikajɔ o ye wajibi ye jamana den bɛɛ lajɛlen ma o tɛmɛnen kɔfɛ bolonɔbila sɛbɛn dɔw kɛra jamana in kɔnɔ u ko min ma accord d'Alger f'o de ka batu sabula hɔrɔnw mana sigi ka kuma ka bɛn fɛn kan bɛɛ lajɛlen y'a bolonɔbila o taamani a n'o batulen o wajibi ye o de bɛ kɛ sababu ye gɛlɛya caman bɛ yen i k'a dɔn an ka b'o kutumu kɔnɔ semasi a ɲɛmaaba min ye Imam Mahamud Diko ye a kumana a y'a jira k'a fɔ wulikajɔ min kɛra jamana kɔnɔ san 2019 u kun y'o don baara ye o don tun bɛ bɛn o hakilina de ma don bɛɛ lajɛlen n'a dugujɛ kan a ko semasi kan ka kɛ jɛkulu min hakili kan ka ja ka hakili fara ɲɔgɔn kan kɛ n'a kɛra k'a fɔ gɛlɛya b'o kɔnɔ walima wulikajɔ wɛrɛ b'o kɔnɔ min ye ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma a ko i k'a dɔn ale da donnenw la o ye wajibi ye nka fɔ kuma in ka ta ka taa fɔ a ye a ye mun fana fɔ a y'a jira
la k'a fɔ min y'a burankɛ ye Isa Kawu Jim a ko i k'a dɔn a n'a kan ka kuma nka ni gɛlɛya o gɛlɛya b'a kan walima kuma o kuma fɔra a ko i k'a dɔn a kan ka wuli de ka sa ale ma i k'a dɔn n ka cɛkɔrɔba walima n burankɛ i k'a dɔn nin gɛlɛya in bɛ ko in kɔnɔ n b'a fɛ i ka kuma n b'a fɛ i k'a jalatigɛ a ko nka ni kuma ma sara a la fɛn ma fɔ a ye a tɛna kuma ko k'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'i ka ŋaniya de fɔ kunnafonidi sɛbɛnw fɛ ale yɛrɛ bɛ kumaw mɛn maa wɛrɛ da kunnafonidi sɛbɛnw fɛ a ko i k'a dɔn bonyaba t'o kɔnɔ kuma sigilen bɛ min kɔni wulikajɔ ni gɛlɛya fɛn o fɛn bɛ yen n'a kuma taara ka taa sɛgɛrɛ don o don a kan ka min fɔ a kan ka wulikajɔ min kɛ a n'o kɛ nin kun ye sɛbɛn ye a ɲɛ min salo ka bɔ l'indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ Daba Tunkara ne bɛ n tɛgɛ don kokura kunnafonidi sɛbɛn info matin Saba Balo nin ye Saba ka sɛbɛn ye Saba ko i ye Mamudu Diko cɔ ala kuma min mana ale y'i soni sigi a kan kokura ale ko min ye k'a dɔn awa coordination et mouvement sympathisant d'Imam Mamudu Diko anw ye jɛkulu ye imamu ka ko ka d'an ye anw bɛ fara ɲɔgɔn kan an b'a kɔkɔrɔ don a ko i k'a dɔn o jɛkulu ɲɛmaaya sigira ni k'a di Isa Kawu Jim ma k'a bi a sigi waati ka bila bi la caman y'a jira k'a fɔ Isa Kawu Jim Imam Mamudu Diko a sɔrɔna kɛrɛfɛmaaba don kabi waati min na a bɛ haut conseil kunna k'a ta o don la ka bila bi la jɛɲɔgɔnya ni baara ɲɔgɔnya ni cidenya i k'a dɔn o sɛbɛkɔrɔ maanana u ni ɲɔgɔn cɛ nka an bɛ waati min na i ko bi waati laban ninnu na a jateminɛna k'a fɔ jɔn ko ala awa sira bɛ ɲini ka sɛbɛkɔrɔ fereke u ni ɲɔgɔn cɛ sɛbɛnnikɛla ko a bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ ye adamaden muruni daja kojugu a yɛrɛ laban de b'a tan fara fɔ a ko Isa Kawu Jim nɛ jara fɔta tɛ dɔ mankutu donn'a fɛ min m'a bila a kun na a b'o fɔ para Imamu Diko dun ye maa ye maa ladiri don maa bonyalen don maa kanunen don o kuma i k'a dɔn kuma o kuma ka to Kolobo Kalaba kafɔ la bɛɛ da la i k'a dɔn k'o tɛ Imamu Mamudu Diko ale fɛ ko ye n'a ye jateminɛ kɛ bɛɛ a b'i hakili de jagabɔ kuma min kan ka fɔ waati min na a bɛ n'o de fɔ a bɛ taa sigi a ka misiri kɔnɔ n'a ye jateminɛ kɛ ni ko wɛrɛw bɔra a bɛna kuma a bɛ t'i sigi a ka misiri kɔnɔ nka jɔn d'a kalama Isa Kawu Jim i k'a dɔn ale yɛrɛ de bɛ ɲini ka kɛ sa Mali kunnafonidilaw ye waati ni waati Kolobo Kalaba kuma lankolonw bɛ ta ni ka da bɛɛ da la Imamu Mamudu Diko sa ale laban de kumana a sabu kɛ i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na min ye semansi maaw farala ɲɔgɔn kan Isa Kawu Jim mun yɛrɛ kungo sa ni ala yɛrɛ tɛ semansi la taa cogo t'a la u y'a sɛbɛnfuraw fara ɲɔgɔn kan ni ka Isa Kawu Jim ka sin k'a wulu gwɛnde a bɛ n'a fɔ wulu ma don juma misiri kɔnɔ ala Isa Kawu Jim sɛbɛnnikɛla ko u ye o de k'a la karamɔgɔ Daba a ko u y'a gwɛ waati min na a kuma o kuma a ko ninnu kɔni y'u ta fɔ nka ale ma Imamu Mamudu Diko lamɛn fɔlɔ n'o de kumana don min ale n'a dɔn k'a fɔ ko bɛ cogo min na sɛbɛnnikɛla ye ɲininkali tɛ ko Imamu Mamudu Diko la a ko Isa Kawu Jim kɔni gwɛlɛya bɛ semansi kɔnɔ i ka fɛta ye jumɛn ye a ko kɔnɔ a ko an bɛ donni min na i ko bi ale ni Isa Kawu Jim cɛ a mana kɛ cogo o cogo Isa Kawu Jim kan ka ale bonya diɲɛ taabolo bɛɛ lajɛlen sira kan ni gwɛlɛya bɛ yen walima ɲɔgɔn faamubaliya bɛ yen a bɛ wuli de a bɛ se ale imamu ma i k'a dɔn karamɔgɔ nin ne bɛ yen nin gwɛlɛya in bɛ yen i ka hakilina ye jumɛn ye i tɛ an bilasira nka n'a ma o kɛ fɔ ka kuma ale fɛ i k'a dɔn bɔlɔlɔ fɛ ale tɛ bɔlɔlɔ kan jaabikɛla ye ale ye maa min b'a yɛrɛ bonya wa i k'a dɔn ale ka bonya bɛ Isa Kawu Jim yɔrɔ wa ale b'i janto bonya min na a kan k'o sira de taama a ko ni gwɛlɛya bɛ semansi kɔnɔ a ko semansi dama tɛ koyi Mali kɔnɔ Mali kɔ ka jɛkulu caman de bɛ ale ka ko ka di minnu ɲɛ o kuma n'olu ye jɛkulu sigi semansi cɔ a la o y'a kanuba dɔw ye ni bɛnbaliya bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ a k'u ka kan ka u hakili de fara ɲɔgɔn kan ni ka ɲɔgɔn ye ka taabolow dresse o kuma k'a fɔ de o bɛɛ la ale ka bɔ ka n'i da bila o la ko a tɛna da don nin bɛɛ lajɛlen la min kɔni jɛlen don o ye k'a fɔ Imamu Mamudu kɔni ko ni Isa Kawu Jim y'a ɲini a bɛ ale ye u bɛ kuma bonya kɔnɔ ale b'a bisimila nka ka to karabu kafɔ la i k'a dɔn bɔlɔlɔw sanfɛ a ko ale Imamu Mamudu Diko tɛna da don o ko ninnu na kunnafoni filɛ an ye min bɔ info matin kɔnɔ u ka bidon bɔli la Amadu El Konare n bɛ n bolo bugɔ ka don ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma ko Delta News Amadu El Konare sɛbɛnfura nin y'a bolo ko siɲɛ 292 ye sɛbɛnnikɛbaa de ye Umaru Angoyiba a ko di baro kolondigi ko a ko minisiri min ni ayiwa a bɛ dugukolo ko kunna a kumana i k'a dɔn bulonba kɔnɔ min ye députéw ye n'o ye CNT mɔɔw ye u ye gɛrɛndɛ siri a dalangaki i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ damanda de fɔra alamisa don tɛmɛnen i k'a dɔn minisiri 3 olu tun bɛ CNT bulon kɔnɔ min ye Conseil national de transition ye i k'a dɔn ka ɲininkali ta k'u bolo da sɛbɛnnikɛla
sɛbɛnnikɛla ko ɲininkali fɔlɔfɔlɔ ala gɔngɔli min n'o bɛ diɲɛseleke naani fa bɛɛ covid-19 k'a dɔn u ye ɲininkali kɛ ka ɲɛsin minisiri ma min bɛ kalanko kunna min ye amadu fɔnba a ye professeur Dulayi Konate a y'a sɛbɛkɔrɔ ɲininka yalima aw ko kalanw ka taa denmisɛnw bara ka taa walanda yɔrɔw la i k'a dɔn denmisɛnw n'u kalanbaw yalima jate jumɛn dara k'u sɛgɛrɛ min bɛ se k'a to u bɛ kisi banajugu in ma sɛbɛnnikɛla ko minisiri y'a jira k'a fɔ u ye dabali bɛɛ tigɛ Dulayi Konate ka kumana a y'a jira k'a fɔ dabali tigɛr'u bolo min ni min fɔra u y'o sɛbɛkɔrɔ fɔ ni k'o sɛbɛkɔrɔ ɲɛfɔ dɛmɛ min fana tar'u fɛ ka ɲɛsin o de ye 3,500,000 masiki min bɛ don nu ani dala u y'o ta k'o jɛnsɛn yan'u ka kɛ 2,000,000 wɛrɛw kun y'o ta k'o jɛnsɛn lɔkɔli min ye a dɛmɛbaw ye ani a kɔlɔsibaw i k'a dɔn ninnu bɛɛ lajɛlen b'o kalama o tɛ ko dogolen ye a k'o fana bɔra Abubakar Sidiki Fɔnba o fana welewele da kɛ ka ɲɛsin jɔnkɛ ma jɔnkɛ jara bamankɛ i k'a dɔn tuma min n'a jɔlen bɛ i y'a dɔn jɔnkɛ yɛrɛ cɛ belebele jamana i k'a dɔn kamalenkɔrɔ cɛ ɲi i k'a dɔn jɔnkɛ u y'a ɲininka jɔnkɛ jara diɲɛ laban in na jamana fanda ani dɛsɛbaatɔ e de ye ala minɛ ka t'u ka dugukolo ci dalu jumɛn de b'i bolo sabula i k'a dɔn kɔrɔfɔ caman bɛ an ye minnu ɲɛ sɔrɔ a ko i k'a dɔn min ye ɲamakɔrɔ Jalobuguni i k'a dɔn février kalo tile 14 wulikajɔw ani tamasiyɛnw bu ɲɛfɔra yalima i ye cili min daminɛ i n'a bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ ka taa fori min ye jɔnkɛ ye i k'a dɔn a wulila k'i jɔ a ko nin ɲininkali in diyara n ye a ko i k'a dɔn n dɛsɛra a tanbakiya tɛ n na hakaja jamana bɛnnen don fɛn min kan ani sisan ni mɔgɔw ye min fɔ a ko i k'a dɔn an bara k'o de bato n'a ma ɲɛ k'a fɔ diɲɛ jamana o jamana ni jamana sɛbɛ don fɛn minnu mana fɔ ni kangari dara fɛn minnu na o ka bato o de bɛ kɛ sababu ye jamana yɛrɛ basigi ani jamana ɲɛtaa bɛ boloda a ko a mana anw ye ka maa si bila kɛnɛma o ka si kɛnɛma a manaaji ye maa ka taa da kɛnɛma nka min mana fɔ jamanako la o bonya ni wajibi ye i k'a dɔn tiɲɛ don min ye président Alifa Umaru Konare o ka waati la o ye sɛbɛnni dɔ kɛ février kalo dɔ tile 15 san 1995 bɛnkan kɛra k'a fɔ min ye awa aéroport nɔngɔngɛrɛ a bɛ taa bɛɛ hectare 80 i k'a dɔn ani 720 a k'i k'a dɔn bolonɔbila sɛbɛn kɛra fɔlɔ ko nka n'i y'a ta k'a lajɛ février kalo san 1999 i b'a ye k'a fɔ wulikajɔ wɛrɛ bolodara a jarala k'a fɔ min ye aéroport fiyɛfiyɛ ye a bɛnkan président ni ministres bɛɛ n'a kan 7,000 ani 195 a ko yalima i bɛ se k'o kɔrɔfɔ k'o sɛbɛntiya a ko tiɲɛ don yɔrɔ minnu jilen filɛ nin kabini fɔlɔfɔlɔ a yɔrɔw cira maa o maa b'a yɔrɔ la a cilen yɔrɔ kuradira bɛɛ lajɛlen ma kelen kelen k'a fɔ nin yɔrɔ min na ci a ye wuli ka bɔ yan a ka taa nin yɔrɔ in na a ko n'a sɔrɔla o ma kɛ o sɛbɛnfura fana bɛ o dɔnnen bɛ o k'i bɔ a la a ko yalima min ye wulikajɔ wɛrɛ ye a bɛ se ka kɛ maa dɔw bɛ se ka kɛ pankɛrɛw kunna walima olu ma dɔn u bɛ n'o fana sɛgɛsɛgɛli kɛ k'o ɲɛdɔn n'a sɔrɔla maa o maa bɛ yen san 1995 i ka yɔrɔ de cira yɔrɔ ma d'i ma a k'u bɛ n'o sɛgɛsɛgɛli kɛ k'o dɔn n'o kɔni ye o ye wulibali ye i k'a dɔn o fiɲɛ bɛ o kuma o jalaki bɛ dilan o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na pewu o tɛmɛnen kɔfɛ a ko maa caman bara k'i ɲɛ pan yɔrɔ belebeleba dɔ bɛ yen i k'a dɔn a yɔrɔ tɔ usine belebeleba dɔ bɛ yen Toguna agro industrie sɛbɛnnikɛla ye ɲininkali kɛ a ko yalima nin yɔrɔ fiyɛfiyɛ minnu bɛ yen a ko i k'a dɔn ayiwa papi k'o kunna Toguna agro industrie a ko n'i y'a ta k'a lajɛ maa caman bɛ filiba de kɔnɔ ani jalakiba kɔnɔ a ko yɔrɔ ci i k'a dɔn a tɛ se o yɔrɔ yɛrɛ ma min ye Toguna ye yɔrɔ in fiyɛfiyɛ tɛ se Toguna ma a ko kelen min ye Toguna ka yɔrɔ ye a ye wulikajɔ de kɛ kabini fɔlɔfɔlɔ sabula a ye yɔrɔ ɲini bayi de la yɔrɔ dir'a ma o tɛmɛnen kɔfɛ yɔrɔ in yɛlɛmana ka kɛ titre foncier de ye a ko i k'a dɔn o b'a jira k'a fɔ min kɔni ye Toguna agro industrie ale tɛ ko in kɔnɔ o yɛrɛ k'i bɔ a la yɔrɔ min ni yɔrɔ minnu kan ka ci n'i y'a suma a tɛ se Toguna ma a banna ministre yɛrɛ ko ten mais hali ni ministre m'o fɔ mɔgɔw t'o dɔn de maaw t'o dɔn bobo dɔn maa min bɛ dugu kɔnɔ o de ye k'a fɔ a bɛ ka maa bɔ ɲɔgɔnna kɛ ko Toguna ta tɛ ka ci maa bɔ ɲɔgɔnna tɛ foyi kabini ala diɲɛ da fɛn tɛ kelen ye e yɛrɛ ni Ciba Mahamadu cɛ Toguna usine jɔnni yɛrɛ bɛ se ka ala minɛ k'i bɛ taa kala don na n'a bɛ zone aéroportière la a t'a kɔnɔ kelen a yara k'a bi non seulement a t'a kɔnɔ wa sumani min kɛla a t'o fan fɛ wa o tɛmɛnen kɔfɛ titre foncier don a i bɛ jamana wuli yan a banna a ye o kuma n'o don ni jɔnkɛ yɛrɛ ko ten Hashidi Boubacar fi Hashidi ni sariya b'u bolo maa min ka nasɔngɔ bɛ bɔ yen a bɛ maa 1,000,000 bɔ tiɲɛ na
chauffeur ni izini barakela ni mba ti don da sharia kono kaba abana no sharia kono sharia ki se de dafale do o kuma maliengu obu kunolo la toguna agura industrie izini bi yoromi non seulement ti zone aéroportuaire kono kele flana conseil des ministres de adi sabana titre foncier o kuma abana o nga matro na chiwa yoro dme atoke ene bi ma don ni yendedi ni ngui ni ngui sebe ni tara wa keme portu ngolongolo do soro fo yi nyimi bon abika doué c'est-à-dire que c'est dommage honnêtement anga sebe pour moi c'est vraiment dommage mi nye yoro chi en vanda dama na ndese bato dama do iba soro do ka hadamadiya samuga uyi bara fon fo ka duna so kelela na fora kachi amakari kabu nga jamana o jamana fana ni sharati bato a jamana ti tagele on nga meri mu vona ya firi nuko ko wardo na jamana ko obi get godi non meri mi no avere nuko wardo na jamana ko ne a trabala de joni hadama ke adama mo fueke mo tigi ability on chama ana mais justement parce que adona ma ngama jamana c'est bon bora yon jamana de ya ministru de ya adama yemora ni ndinunuma ko nyera damane na mina eta don ayi c'est-à-dire ma damado de be minu bora korofe minnu bɔra kɔrɔfɛ jaadinu ye kɛlɛ ni fɛn kɛ a fɔra de yɔrɔ ka d'u ma k'a ni yɔrɔ in de ka d'u ma jamana de y'a ɲini dɛgɛ sisi bɔ karatɔ da ni ko in sera k'a se a ɲɛ bi dɔn dɔw ta ye ko foyi ti bɔra ko daba tungara yɛrɛ ka yɔrɔ bɛ yen dɔw fana m'u sigi o k'a kan mini a yɔrɔ ninnu na n'a fɔra ko ne ye yɔrɔ ɲini ye ka dɛsɛ m'a ɲɛ sɔrɔ ne ma foyi sɔrɔ i kunna jara o foyi mo yara ne bɛ min f'i ye i ɲɛ bɛ nin ka ko bɛɛ ko gɛlɛya tɛ n bolo koyi ne yɛrɛ yɔrɔ dama min minɛ ne na ko ten ko i ni gasa ma tira ɲɔgɔn na titre foncier k'a san ni ne bɛ taa san notaire de fɛ yen ka taa sɔrɔ yuruguyurugu don i y'a kuma mɛn da ayi a banna o de don non nana sɔrɔ min b'a la i bɛ taa ni yɛrɛ ye ni ne y'a sɔrɔ gɛlɛya b'a la n b'a fɔ ne kɔni y'a san ayiwa ni gɛlɛya min b'a la n ye ala minɛ n'a ye i ye n ka nafolo cɛ ala k'i sara maa ni dugukolo bɛ taa lahara wa Amadou Konare nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ Delta News kɔnɔ a ka bi bɔli la Jeka pip k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye Amadou El Konare ne mbala cogo bedi karamɔgɔ daba tungura kunnafoni sɛbɛ le soir de Bamako min ye k'a dɔn Musa Awa Munkor ni y'a ka sɛbɛn ye Musa ko a bɛɛ n'a ta Bamako ni Mali fan caman ɲaamile bi tile kɔnɔ a ma sɔrɔla dɔwɛrɛ fɛ min ye taa ni ka segin matarafabaw n'o ye transporteurs commerçants sanni feere tigiw hali sannikɛlaw k'u bɛɛ lajɛlen sɛbɛkɔrɔ diminen don an bɛ don min na i ko bi a ko a bɛ tali kɛ fɛn jumɛn na ministre min ɲɛsinen don dugutaa ko ma hakilina dɔ bɔra ministres ka jɛrɛ kɔnɔ kabi sa 2018 min kun tɛgɛ nɔ bilalen don n'o ye k'a dɔn taa ni ka segin nasiratigɛ péage minnu bɛ karamɔgɔ daba tunkara a ka bɔ sarako kelen na a ka kɛ i taali ni i nali i k'a bɛɛ lajɛlen musaka sara wari ka don jamana ka waganden kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko kuma in a sɛbɛkɔrɔ ganbɛ o de kɛra sababu ye waati tɛmɛnenw na samasamali fanga bonyana fɔ min ye k'a dɔn transporteurs ye u ye baara bila kɛ sɛbɛnnikɛla ko u ni ministre ka samasamali la ministre de tun y'a fɔ nin février kalo tile 17 n'o ye bi ye k'u sigi ma jɔ hakilina kuraw na ta k'a lajɛ ko in bɛ se ka mɔfilɛ cogo ɲuman na cogo min na nka jateminɛw nana boloda k'a ye k'a fɔ transporteurs ka lapasajɛkulu maaw ko ŋaniya min bɛ yen ni olu b'o fɛ o tɛ ministre ka ŋaniya ye ministre tigɛlen don a kan k'a yira k'a fɔ min fɔra n'o ye sariya ye o de ka bato diyagosa maa o maa ni e bɛ taa dugu la i taatɔ péage i k'a sara o tile kelen i segintɔ i b'a sara a ko transporteurs ko nin tɛ fɛn bɛɛ ta ye o kama kunnafoni jɛrɛw sigira kunungo Sugunikura la Mɛdinakura ka se min ye i k'a dɔn Bolikasɔmugu sugu la u ye kunnafonidiw sigi sen kan kunnafonidi min na u ye wele bila transporteurs ma ka wele bila feerekɛlaw ma i k'a dɔn k'u ka bi tile yɛrɛ de bila pewu jamana yɛrɛ ka bisi baza walasa u ka dusumakasaya a bɛ se ka jira cogo min na n'i taara Kati bi i kɔni i bi tile ye i ti tɛmɛ kari minnu ni transporteur ba minnu bɛ yen min kɛlen don k'a to a tɛ k'a ye bi kosɛbɛ o ye minnu bɛ yen n'olu ye transport interurbain n'u bɛ tɛmɛ dugu ni dugu cɛ u b'a fɛ k'u le kɔ don ɲɔgɔn ma tun
duguba kɔnɔ taw k'a fɔ k'olu sen da la min ye kɛnɛmamaw ye olu ta ti dɔ kosɛbɛ nka min ye dugu caman bɛ yen mobilibaw de sɔsɔnnen bɛ hali pasagew u bɛɛ sira dugu ma kati sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko in gɛlɛyalen don kosɛbɛ nka min y'a wele kun bolo dara cogo min na n'o ye magasin bɛɛ ka da sɔrɔ n'o ye i k'a dɔn bolimafɛn bɛɛ ka jɔ a ko i k'a dɔn o jateminɛ kɔni ma kɛ nka an bɛ don min na i ko bi min ye kɛrɛfɛ dugu ni dugutaa siraw la ko in jateminɛlen don kosɛbɛ nka min ye chauffeur ye u ko an bɛ don min na i ko bi u ye kibaruya kura mun sɔrɔ o ye k'a fɔ minisiri min ɲɛsinin don dugutaa ko ma a ko ni min mi kɛ o na kɛ ni ji min bɔ min ɲɛnɔ o na b'o ɲɛnɔ n'o tɛ min ye i k'a dɔn jamana kɛlen don ka sariya min sigi n'o ye i k'a dɔn bɛnniba ninnu jango kulukoro n'a ɲɔgɔnna siraw u taatɔ ka wari sara u natɔ k'a sara i k'a dɔn ko baaraw na boloda nka kibaruya wɛrɛw y'a jira k'a fɔ minisiri ko yan'a ka tigɛ i k'a dɔn nin février kalo tile 17 a ka mɔnɔbɔ ni ka taa bila i k'a dɔn marisi kalo nata kan o kuma o bɛɛ kɛlen don gwɛlɛya i k'a dɔn awa transportɛriw ma sɛbɛnnikɛla ko in kɔni gwɛlɛyalen don nka a ma tɛmɛ min na sigi k'a fɔ o de ka boloda waasa hakilina kelen ka taa jamana taa ɲɛ o ka sen daliya kunnafoni filɛ an ye min bɔ i k'a dɔn awa bi sɔgɔmada in na nga fi ɲɛna le soir de Bamako a ka bido bɔli la Amadou El Konare ñi de maa min da o maa nga sɔrɔ gɛsɛ ko kɛlɛ la cogo si la Amadou El Konare n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le bâtisseur jɔlikɛla Amadou El Konare k'a dɔ fili n'a donna ko la a k'an ka ɲɛnabɔ Amadou El Konare i k'a dɔn maa kelen tɛ se ka kɛ fɛn bɛɛ lajɛlen ye ayi san 20 ani kɔ i kelen bolo bi baara la Amadou El Konare o tɛ kojugu ye nka n'i ma ɲɛ ko kɛli kɔ a ka kɛ ko jɛlen ye a ka kɛ jama bɛɛ lajɛlen ko an zona o de kaɲi chambre de commerce et d'industrie a bolofara min bɛ kayikaw fɛ yen Amadou El Konare k'a dɔn sariyatigiw y'a bɛɛ lajɛlen kurukara burujafu ni k'a fɔ a si ma ɲɛ a ko u ye ayiwa ɲɔgɔn ye ani wote min kɛ janvier kalo tile 17 Amadou El Konare k'a dɔn chambre de commerce ka bolofara min bɛ kayikaw fɛ yen i k'a dɔn a laban ni bɛn ma don ko la i k'a dɔn a bɛ da kɛnɛ kan sariyatigiw laban nin donna na u ye sariyakisɛw ta k'a burujafu k'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ o laban nana bɛn a kan k'a fɔ hakaja min ye chambre de commerce i k'a dɔn a ka wulikajɔ min ni lisi min n'o ye awangi ɲininka Michel Jara ani lisi B o min n'o ɲɛmaaya tun bɛ jaabi Dukure bolo a k'i k'a dɔn jaabi fɛn o fɛn bɔra a la a bɛɛ lajɛlen fu i k'a dɔn a jaabi bɛɛ lajɛlen ye jaabi lankolon a ko k'a sababu kɛ mun ye sabula n'i ye sɛbɛnfuraw ta k'u lajɛ minnu ye jalaki bin a bɔ sariyatigiw fɛ yen sariyatigiw ye sɛbɛnfuraw lajɛ u ko bile hak a ta bɛɛ lajɛlen ye tiɲɛ ye sabula n'i ma ɲɛ jamajɛko jango ka ye jamana ye i k'a dɔn a jagokɛla de ka ca n'i ma ɲɛ k'a fɔ i bɛ vote ko la bɛɛ lajɛlen da kan ka don a la i kan ka bɛɛ lajɛlen lasɔmi ka kɔn do kɔfɔlen ɲɛ a ko ma kɛ o tɛmɛnen kɔfɛ ka ko kɛ i k'a dɔn kɛrɛfɛmɛru ye da ni da a yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ tɔ dun bɛ yen u b'a fɔ da ka don a la i y'o sariya sɔsɔ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ article 4 min bɛ arrêté i k'a dɔn a chiffre ka ca min kɛra octobre tile fɔlɔ san 2020 min ye vote labɛnni ye i k'a dɔn do bi fɔ ni do fɔra yanni yɔrɔ da ka yɛlɛ walima yɔrɔ da ka tugu o ɲɛ de bi fɔ o ɲɛ fɔli a kan ka kɔn ka fɔ maa minnu b'a la n'u b'a fɛ u ni ka ye ko la a bɛɛ lajɛlen de bi wele bɛn bi kɛ sɛbɛnfuraw kan n'o ye lisiw ye olu kan ka taara ka kɔn min ye vote do ye a ko sarakisɛ kelen de vote labɛnni na kayikaw ka chambre commerce la min ma sɔsɔ a ko ye kelen ye a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye vote jango juraw ka vote a ko i k'a dɔn a ni vote tɔ tɛ kelen ye politique vote tɛ hakaja i k'a dɔn n yɛrɛ de t'a fɛ maa wɛrɛ da ka don a la walima maa wɛrɛ ka ye kɛnɛ kan a k'o ye jalakiba ye n'i ye kayi ta k'a lajɛ patenti tigi ye ani min bɛ wari sara k'a fɔ n ye jura ye o de ka ca n'olu yɛrɛ ma wele ka t'u ɲininka walima olu ni ka don a la yalima ma ko gansan kɛ i mɛnna mɔgɔw kan sabula san caman ko in bɛ labɛn nin cogo in na maa ti kuma nka a nana ye k'a fɔ sa min kɔni wuli ka jɔ ni yɛlɛma kura n'o ma kɛ ka chambre commerce la a ti ɲɛ jagokɛlaw yɛrɛ dama de nana fara ɲɔgɔn kan sa k'a fɔ o kuma an da bɛ don a ko la walasa ka i bɛ yiriwa sɛbɛnnikɛla ko min nana kɛ ninnu bɛna an ka nabɔ anw kɔni bɛ ko la san joli ninnu b'a fɛ k'u nin don a la u damada de nana ni kɛrɛfɛmɛru ye a ko i k'a o ye ko ye min jɛ ka jugu kosɛbɛ a ko n'o tɛ gɛlɛya man ka don jurɔw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ayi a ko n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ lisi la commission taara dɔ tɔgɔ sɛbɛ Boubacar Kamara tɔgɔ dɔ bɛ yen k'o ye section service ye ka sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ la o tɛ dɔwɛrɛ pharmacie baarakɛla kɔ a ko yalima o bɛ se ka kɛ kɛcogo jumɛn na a ko k'i bɔ a la min ye ko wɛrɛ ye min ye Mohamed Tapsus Kamara ye i k'a dɔn a fɔra k'o ye section industrie mɔgɔw ka ciden ye a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye wulikajɔ ni jateminɛ ye i b'a ye k'a fɔ o fana hakilina ye min kɔni jɛ ka jugu kosɛbɛ a ko fana k'i bɔ a la i b'a ye k'a fɔ
ka jɔ ni jateminɛ na o tɔgɔ yɛrɛ tɛ section industrie la o ye métier kɛla ye a ko nin damada bɛ se ka ɲɛ cogo min ye Boubacar Aïché Doucouré sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ section commerce a k'i b'a ye k'a fɔ min ye a bɔ lisi B Jaabi Doucouré o badenkɛw ye ka t'o tɔgɔ ta k'o don lisi la diyagoya an ka bugun a ko yɛlɛma nin min ɲɛ wa a ko n'i ye nin ko in damada ta k'a lajɛ ɲinɛ ma kɛ cercle mɔgɔw ka jura caman bɛ jagokɛla caman sɛbɛn bɛ minnu bolo a ko nin damada de nana ni a wa hakiliw ye u ka fɔ ɲɔgɔn kɔ a ko kuma n'a ma ɲɛ min kɔ wulikajɔ de kan ka boloda min ye jagokɛla fo maa 300 bonyanko lisi minnu kɔni hakili a wa fɔra min kɔ a ko ye kɛwale min jɛ ka jugu kosɛbɛ o de la sariyatigiw nana jateminɛ kɛ an ka kisi kɛlɛ ma mankan ka bɔ Kayi chambre de commerce ko la o tuma a bɛɛ lajɛlen ka jɔ a bɛɛ lajɛlen ka dabila lisi yɛrɛ kɛcogo ma ɲɛ o janko voté o tuma n'a ma ɲɔ kɔ k'a fɔ haraba an bɛna dɔwɛrɛ organiser a ko i k'a dɔn o tɛ ɲɛ sɛbɛnnikɛla ko ni gɛlɛya nana don ko la i bɛ kɛ maa hakili sigilen ye i k'a dɔn min ye ko ye k'a bɔ a da fɛ ka bɛɛ lajɛlen wele ka bɛɛ lajɛlen ɲininka hakilina na karisa yalima an bɛ bɛn ko la wa n'an tɛ bɛn ko la o tuma bɛɛ lajɛlen ka taa i ka taa fan fɛ o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ ni kuma de ye i k'a dɔn ani ɲɔgɔn ye sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn chambre de commerce tɛ maa si kelen ka fa tiɲɛ ye i k'a dɔn jama de ta don a kan ka bila bolo de ka bolo min n'a bɛna ni nɔgɔya da ye minisiri min n'a bɛ commerce kunna juraw ka kɛlɛ i k'a dɔn a man ɲi juraw ka mankan man ɲi jamana ma minisiri kan ka wulikajɔ de kɛ joona nin ko in bɛ hakɛ min na ka se k'a ɲɛdɔn fɛn o fɛn b'a la n'a fɔra k'o ye fiɲɛ ye k'a tiɲɛ n'a nkalon lajɛ n'o kɛra o bɛ kɛ sababu ye bɛnkanw a nakilaw ka kɛ sabati fɛn ye a kɔnɔ tɛ an bɛ donni min na ko bi n'a fɔra ko voté maa si tɛ sira voté ɲɛ jama bɛ min fɛ o de bɛ taa nka n'a ma ɲɛ k'a fɔ a bɛ kɛ a ka k'a kɛcogo la a ka bɔ a da fɛ o de ɲɔgɔn tɛ a ko an bɛ donni na ko bi min ye juraw ka ko ye tulonkɛ ko tɛ janko Kayikaw fɛ yen k'a dɔn wulikajɔ bolodalen don daba lamalen bɛ sabula an ti sɔn o de bolodalen don nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le bâtisseur kɔnɔ a ka bi bɔli la an bɛ taa sugu la wa sugu dama an bɛ taa sugu la kɛ an bɛ te premier Zara min an fɛ a bɛ bɛn Zara premier karamɔgɔ Daba Tunkara n taara nana dantigɛli caman t'o la bala cogo bɛɛ de ko kura Amadou Konaré ne n bɛ n bolo bugɔ ka don a don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Hogon Amadou Konaré i k'a dɔn awa min ye sirala Amadou Sa nɔgɔ Amadou Sa nɔgɔ i k'a dɔn k'a na wele tuguni ka taa ɲininka sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn ale ka ko dulonnen don ko tiɲɛ ani nkalon dɔn tɛ hali bi n'a ka bi o tuma wajibi don a ka wele sariyatigiw fɛ yen kiiri ka kɛ siɲɛ kelen i k'a dɔn ko ɲɛ ka dɔn a banna sɛbɛnnikɛla ko ayiwa général Amadou ayiwa général Sa nɔgɔ a ko min ye wulikajɔ ye i k'a dɔn fɛn min b'a nɔfɛ ko duman tɛ sabula min ye faliko kuma ye i k'a dɔn ani maa dogoli ani ka hadamaden bɔnɛ a nin na Amadou Konaré i k'a dɔn bi maa nɔfɛ i lafiya man di fo kiiri de ka kɛ kiiri min bɛ se ka kɛ sababu ye i k'a dɔn ko tiɲɛ a n'a nkalon ka se ka dɔn sɛbɛnnikɛla ko a ko di min ye fanga buru bɔsi min kɛra n'a ye jamana yɛrɛ daji ka jamana dafiri général Amadou Sa nɔgɔ n'a jɛɲɔgɔnw sabula fanga bɔsi kɛra i k'a dɔn président Amadou Tumani Ture la a don a ye gɛlɛya min da ka jamana in sɛgɛrɛ hali bi n'a ka bi jamana b'a dingɛ kɔnɔ janvier kalo don tile 28 san 2020 o don a ko i b'a ye k'a fɔ min ye sariyatigiw ye sariyatigi minnu bɛ n'olu faralen bɛ ɲɔgɔn kan u ko min ma chambre d'accusation n'olu yɛrɛ de bɛ jalaki sinsin i k'a dɔn cour d'appel la u kɔni ye ɲɔgɔn ye kɛ ɲɔgɔn yew a nakina bɔra min kan i k'a dɔn o de ye kiiri fɔlɔ min kɛra 2016 min ye Sikaso jamana ye i b'a ye k'a fɔ u y'a kiiri bila waati wɛrɛ la janvier kalo o n'a ta bɛɛ kiiri in ma se ka kɛ k'a gun waati yɛrɛ nana i b'a ye k'a fɔ min ye awa comité national pour le redressement de la démocratie et la restauration de l'État a ko Amadou Sa nɔgɔ ale de kun y'o ɲɛmaa ye i b'a ye k'a fɔ kiiri u labanna k'a goloba ni ka bɔ a don a kɔrɔ a jirala sa k'a fɔ Amadou Aya Sa nɔgɔ a bilala nka bilali min don sariyatigiw b'a nɔfɛ k'a fɔ de ko kiiri banna pewu o ma kɛ sabula hali bi n'a ka bi jalaki min kɔni b'a nɔfɛ o de ye Bere Rouge musow olu ye ŋanasiri kɛ i k'a dɔn ka ɲɛsin jamana sariyatigiw ma u y'a jira k'a fɔ Amadou Aya Sa nɔgɔ n'a jɛɲɔgɔnw u taara bi u cɛw kan ka dɔw kantigɛ ka dɔw fa ka taa dɔw ɲɛnama su don o min kɔni kɛra jamana ye démocratie jamana de f'a kiiri ka kɛ i k'a dɔn kɔlɔlɔ de kɔni bɛ Amadou Aya Sa nɔgɔ nɔfɛ hali bi n'a ka bi a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a dɛmɛbaw n'o ye soronin nɔnbaw ye kiiri fɔlɔ fila minnu kɛra olu kun y'a ɲini olu ka kiliyan n'o ye général Amadou Aya Sa nɔgɔ ye amnistie ka kɛ ka ɲɛsin a ma o kɔrɔ de ye ayiwa a fɔn fɔn n'o o b'a nɔfɛ
o bɛɛ lajɛlen ka buru k'a fɔ a nɔ tɛ foyi la a kana kiiri bilen kiiritigɛlaw kɔni y'a jira k'a fɔ o tɛ se ka kɛ hali n'o y'a sɔrɔ a ye san 7 kɛ a minɛnen don i k'a dɔn minɛnin kɔni kɔnɔ min ye jaabu kiiri jɔnjɔn ye o ma se ka kɛ k'a jira k'a fɔ Amadu Yasa Nɔgɔ a nɔ don walima a nɔ tɛ sɛbɛnnikɛla ko a ka avocat ŋana n'o ye maître Cosolo Konare ye janvier kalo tile 28 san 2020 o kɔni kun y'a jira k'a fɔ min ye CNDR maa minnu minɛnen bɛ ni bolo bɔra u kana a k'i k'a dɔn hali bi u ni jɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na sabula kiiri ma kɛ jamana kɔnɔ k'a fɔ u nɔ tɛ minɛ bilen walima kiiri kɛra k'a ban u jodo walima u jalakira nin si ma fɔ o tuma u b'a jira k'a fɔ ko dulonnen don u kan maa minnu ye ayiwa jalaki bɔ ka bin u kan n'o ye bere rouge musow ye i k'a dɔn dɔw cɛw fara dɔw denw fara i k'a dɔn dɔw balimakɛw tununa i k'a dɔn o kɔni ye gɛlɛyaba de ye gɛlɛya min n'a bɛ maa ɲugu don yɛrɛ la a ko Amadu Yasa Nɔgɔ i k'a dɔn jamana in kɔni a ma jɛya hali n'o y'a sɔrɔ kɔlɔlɔ kɔni b'a nɔfɛ gendarmerie la Falajɛ a minɛna ka waati kɛ ka taa selenge ni ka manatali ninnu bɛɛ kɛ hali bi n'a ka bi a jɛlen dɛ min kɔni bɛ se ka to kiiri in ka kɛ wasa maa min ni maa min fara u fara kun min na u fara cogo min u fara dalu min na o ɲɛ ka se ka dɔn n'o ɲɛ dɔnna a bɛ kɛ sababu ye min ye awa banbaatɔ ninnu zɔmaw ye u ni k'u ka lafiya Amadu Yasa Nɔgɔ a yɛrɛ ɲugu dennen don a yɛrɛ la kosɛbɛ sabula a tɛ sɔn ka ye jama na a ko n'a y'i bɔ général Musa Traoré i k'a dɔn u ka fatuli a yor'o kɛnɛ kan ani balontan dɔ kɛra Segu i k'a dɔn a yor'o kɛnɛ kan n'o tɛ n'o y'i bɔ a la jamana bɔli man d'a yɛrɛ sabula a yɛrɛ ɲugu dennen don a la kosɛbɛ ningun ye sɛbɛn ye Amidu Togo ka sɛbɛn don an ye min bɔ le Ogon kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ dɔ b'a tungura le nouveau réveil min ye k'a dɔn Adama Kulubali nin y'a ka sɛbɛn ye Nostradamus Kulubali ko maa i ma wale ɲuman dɔ kɛ wale ɲuman kɛ ka ɲɛsin jamana ma a ka kan jamana k'a kɔfilɛ ni ka wale ɲuman dɔ a ko min ye dɔnkilidala dɔ bɛ yen min tɔgɔ ko Modibo Kɔnɛ ko Askia Modibo ale kɔni ye Sorofe kɔnɔ ye maa min bɛ a ye sɔrɔdasiya yɛrɛ bila ni ka n'a ɲɛsin dɔnkilida ma faso cɔ a la a ye dɔnkili dɔ da min kɔni ye jamana yɛrɛ kan ntolantana Aigle du Mali fasa ye a ko dɔnkili in mana da waati o waati a bɛ maanifin dusukun kami wa a bɛ dusu don an ka ntolantanaw la nka sɛbɛnnikɛla ko jɔn d'a kalama k'a fɔ bi i mana taa farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ fɛn o fɛn kan Askia Modibo ka Aigle fasa a dola a foli a bɛ ɲagamaya walasa ka maaw la ɲagari nka dɔnkilidala in yɛrɛ i k'a dɔn jamana kɔni kɛlen don k'a bolo bɔ a la ni k'a fili a yɛrɛ ma hali maa t'a cɔ a fɔ sɛbɛnnikɛla ko minisiri kura min ɲɛsinnen don farikolo ɲɛnajɛ ma min cɔ ko Musa Atayer ale ko i k'a dɔn o ye fɛn ye min ni a ka gɛlɛn kosɛbɛ o kama ale de ye wuli ka jɔ ni fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan ni ka se ka nin cɛ kofɔta Askia Modibo a lasɔrɔ ni k'a bisimila a yɛrɛ jabala la o bisimilali ninnu kɔnɔna la i k'a dɔn hakili falifalen fanga bonyana kosɛbɛ a y'a jira k'a fɔ Askia Modibo ye dɔnkili min da a ko jamana bɛɛ lajɛlen nisɔndiyalen don ni dɔnkili nin ye wa waati o waati n'an ka ntolantanaw n'o ye Aigle du Mali mana taa kɛnɛ o kɛnɛ kan dɔnkili ne bɛ kɛ sababu ye ni k'u kɔkɔrɔ don k'u dusu la ni k'u laɲagari a ko i k'a dɔn daba min ye ale ye wari kɔni ni sanu tɛ jamana bolo ka d'a ma nka min ye wale ɲuman dɔɔni ye ka ɲɛsin a ma u bi o kɛ ni ka hakili falen kɛ a kan ka bila hukumu jɔnjɔn mun kɔnɔ ni k'a fana laɲagari a ka wale ɲuman la ni ka o dɔn sɛbɛnnikɛla ko o de nasaratigɛ la i k'a dɔn minisiri ye layidu caman ta minnu yɛrɛ kɛra kɛnɛkan jaraki dɔ ye sabula min ye moto kura a y'o san ka d'a ma a ka taa ni ka segin bɛ nɔgɔya ka tila ka enveloppe kelen d'a ma nafolo bɛ min kɔnɔ a k'a yɛrɛ dɛmɛ ni o ye o fana kɔfɛ fana a yɛrɛ k'a fɔ u ka barow senfɛ a yɛrɛ k'a fɔ awa Askia Modibo bana dɔ b'a la min kɛ mɛ k'a gan kamana minisiri ye layidu ta k'a fɔ dɛmɛ na kɛ ni k'o sɛbɛ furakɛ a ko ka fara o bɛɛ lajɛlen kan a yɛrɛ k'a fɔ maliden funankɛni minnu bɛ yen n'olu kɔni kɛra jɔyɔrɔ filanan ye Sani kɛnɛ kan Cameroun ko jamanakuntigi bandaw bɛ n'olu bisimila tile fila in na minisiri ye layidu d'a ma k'a cɔ na don o jamakulu la a fana ka bisimila bandaw fɛ nin bɛɛ lajɛlen kun ye minisiri ka fɔ la ka se ka nin laɲagari k'a dɔn fasoden don a ye cɛsiri min kɛ faso ka o dɔn a ye gouvernement bɛɛ cɔ a la Askia Modibo yɛrɛ y'a ka nisɔndiya jira a ko nin minisiri kura ye nin kɛwale min kɛ ale ye fɛn nin ye jamanajɔ kɛwale ye nin ye jamanaden ɲumanya kɛwale de ye k'a jira k'a fɔ awa fasoden dɔ bɛ yen jamana ɲɛmaaw hakili b'o la k'o ye fɛn ye min ye ale ŋunanfa kosɛbɛ kunnafoni filɛ nin an ye min bɔ le nouveau réveil kɔnɔ a ka bidon bɔli la Amadu Konare i k'a dɔn min ye ayiwa Askia Modibo ye a bɛ dɔnkili min da ko ɲagaranfɔli ye nin tiɲɛ yɛrɛ la n'i ye an ka jamana ta k'a lajɛ an ka fɔlikɛlaw dɔnkilidalaw y'u se kɛ kosɛbɛ i k'a dɔn min kɔni ye an ka samatasɛgɛw ye u pasa maa y'a da a bɛɛ lajɛlen dumankɔrɔden ye hali Sikasokaw ka cɛ in san 2002 kan 2002 Nɛba Solo
yaro o fana jara dɛ jara artiste yɛrɛ fana farala ɲɔgɔn kan mun na Abdoulaye Jabatew bɛɛ b'o la o fana sɛbɛkɔrɔ jara o fana jara dɛ wa diɲɛ jamana o jamana nka i k'a dɔn Asika Modibo an bɛ kangari da dɔnkilidalaw ye dɔnkilikɔrɔba dɔw bɛ yen ɲama b'a la dɔnkilikɔrɔba dɔw bɛ yen o dali farikɔnɛjɛ la walima ko wɛrɛ la ɲama b'a la an ye ci wara di karisa ma ɲama bɛ ci wara la ci wara ma di maa si ma k'i kalannen don walima i ye faama ye k'i ma yuru e k'i hakili jagabɔ bani ci wara ma ɲi dɛ i dun ka nin fɔ an ye dɛ n b'o f'i ye dɛ caman yɛlɛnnen bɛ sin ka bali ka jigin de guwan ɲangara ma fɔ maa si ye k'i b'i tan ni fila fili la k'i ma suri n'u kan o tuma a tɛ di bɛɛ ma ɲama b'a la o tuma n'aw fara dɔnniya kan Amadou Kona dɛ kabini dugu jɛra maaw b'a ka téléphone ci u bɛ message ci k'an ka taa Barcelone ne bɔra a la ne bɔra Barça la mɛnna anw taara ne yɛlɛmana Paris la o tuma mɔgɔw ko n'a b'u kɔnɔ k'u bɛna ne dusu kasi ne taara Paris la mɛnna 4-0 ici c'est Paris anw taara Paris la mɛnna o tuma i fana yɛlɛma ka tɛmɛ farikolo ɲɛnajɛ ko la n tɛ dusu kasi fɛ o la ilaha illallah ma kabini kunun ko bi égalisera bi donjogo ne ko baara banna e ka mobili ta a mɛnna ne ɲɛna ɲini o ne ko bon ko nin de ko duman ye ni Barça bɛ ci don o don nin kubu ninnu na an jini ye 3 ye e b'a dɔn non les grands n'u bi bi dongo don 4 3 5 bi k'u la Amadou Kona yɛrɛ i k'a dɔn an kɔni b'an kɔ kɛ nakɔ kɔlɔni kɔ ye min ye Burapele ani Sidi olu bɛna i k'a dɔn u da dogodogo ɲɛ bɛɛ lajɛlen la k'a tɛndɛ ni ka ɲɛfɔli kɛ nka an b'a da mɔgɔw tulo ka nɛgɛ ɲɛ 13 min ye Bernard Tapie Banu Magaji min ye Banamakaw ka Banu Magaji Kucalakaw ka Banu Magaji Kulukɔrɔ Banu Magaji Bamakɔ Banu Magaji Segu Bernard Tapie Burapelon kelen ka wele bila ma u bɛ n'u da don Mali farikɔnɛjɛ la ni ka a kɔse ani ɲɛse bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ i k'a dɔn nka yan'an k'an ko don ɲɔgɔn an bɛ foli ani tanuni kɛ ka ɲɛsin Madame Conte n'a Kamara u bɛɛ lajɛlen bɛ Arazɛli la Arazɛli misiri kɛrɛfɛ an ka foli bɛ ka ɲɛsin u ma Amadou Kona yɛrɛ ma muso ka fura dakabana fura cɛya fura duman jirimugu gɛrɛgɛrɛ i k'a dɔn tubabu fura t'a la ani fɛn wɛrɛ ma ɲaami jiri don a bɛɛ arajo jɛgɛfɔ la dalasi 3000 min ye Amadou ye i b'i jija k'a ɲiningali kɛ n'o ye arajo gardien ye n'ale tɛ maa mana f'i ye ko mamuso ka fura bɛ n bolo nkalon don a tɛ maa si bolo foli ani tanuni an n'o kɛ ka ɲɛsin jugaramɛkɛ ma jugaramɛkɛ min ka teli n'a bɛ hinɛ jugaramɛkɛ min n'a bɛ ɲinɛ k'a fɔ k'a y'i sɔn o de ye Bamaden Ibrahima Karan Yara an ka foli ani tani bɛ ka ɲɛsin a ma min ye barabara Mahamadu Yara Wal taji ɲuman sɔrɔlen kɔfɛ k'a surunya bɛɛ lajɛlen la i k'a dɔn ka carte dilan min ye essence ye n'a ka di ye 500 walima $1,000,000 na i b'o san a bɛɛ bɛ carte nin kelen kɔnɔ i ta o ta u bɛ se k'a nin jɔsi litirakɛ min ka di o bɛ bɔ a la Yara Wal essence ɲuman essence dakɛɲɛlen taji ɲuman ala u k'a fɔ Mamadu ye ko n ka carte banna ne ko ne da in kɛ n y'a ta o k'a ta a banna o ma k'u ka carte in sɔsɔ tuguni ka di yan a banna dɛ baw yɛrɛ denkɛ fɔlɔ Mamadu ko n ka carte banna an bɛ taa kan na Lasana Tamba u ye tɛgɛ dasi ŋanamu maa dɔ kan tuguni o kɛra dɛ Lasana Tamba kan ko u n'u ka ɲɛmaaw ko an bɛ gardabu la bi gardabu ni ne ko n bɛ gardabu bila jɛlen bɛ yuru dugu ma gardabu bila ni sen 2 de a fɔ a ye ko ma ko ne na ɲɔngiri kɛ bolo 2 kɔrɔ n'o tɛ an tɛ ka gardabu bila Amadou Kona yɛrɛ waati dafara a bɛ Jakite bolo tun bɛ ayiwa nɛgɛw la e ni ne 2 tɛŋunungun bɛ ɲɔgɔn na ka kunnafoni lase surafana to sisan Burapele farikɔnɛjɛ Bernard Tapie bɛ ye kɛnɛ kan min ye farikɔnɛjɛ u bɛ n'u da don a gundow la surafana to maa dusu na nɛgɛ ɲɛ 20 bɛ kɛ nin kelen kan sini sɔgɔma ni Ala sɔnna an bɛ se ka na kɛnɛ in kan sɛbɛnnikɔrɔw bɛ bɔ k'olu lakali a bɛ Jakite Amadou Kona yɛrɛ daba tunkara wa salam.